kanubaga kele na bɛɛ lajɛlen folon fo aw sigiyɔrɔ la an bɛ hakɛto ɲini k'aw fɛ wagati tɔgɔyani kama an b'a fɔ aw bɛɛ bisimila aw ka jɛmukan Mali kɛnɛ kan ni o ye Sase Exprime u y'a fɔ ka kuma di aw ma aw ka hakilinataw fɔ gɛlɛya min bɛ aw kan n'an bɛ dakun ta a ka nɛgɛjuru sira labila aw bɛ weleliw kɛ k'aw hakilinataw di o dakun kan an y'a ye k'a fɔ fɛnɛ aw ka ɲininkaliw cayara aw ka laɲiniw cayara kɛrɛnkɛrɛnnenya la an delila ka dakun ta panneau ko hukumu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ maa caman bɛ ka ɲininkali caman kɛ an na fo ka taa se u y'a laɲini an ka kuma panneau ani samiya degun minnu b'a la ani fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ walasa degun minnu bɛ sɔrɔ a la olu bɛ se ka bali cogo min o n'a ɲɔgɔnna caman o de la an y'a laɲini bi fana ka dakun ta o kan ni o de ye an bɛ wagati min ko sisan an bɛ donna samiya kɔnɔna la samiya yɛrɛ an y'a ye k'a fɔ an bɛ wagati min ko bi fana maliyɛn tila bɛɛ lajɛlen panneau b'a bɛɛ bolo ka sabu kɛ wagati n'a cogoyaw ye o kɔnɔna na kɔlɔlɔ minnu bɛ sɔrɔ panneau kow la samiya mana don o n'a ɲɔgɔnna caman an bɛna kuma olu de kan aw yɛrɛ ka laɲini hukumu kɔnɔna na sɔɔni an bɛ nɛgɛjuru sira labila o fana bɛ weleliw kɛ k'aw hakilinataw di ni ɲininkali bɛ minnu bolo k'a kɛ fɛnɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la ani ni maa min bɛna masala ɲɔgɔn fɛ ale tɛ maa dogolen plateau in kan ni ale de Bina Jabate ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Baniko Solar Electric maa ɲɛmaa don i ni ɲantuma Bina. An b'i fo i bɛ se ka kanubagaw ni filɛlikɛlaw hakili lajigi Bina yɛrɛ ye jɔn ye yanni an bɛ don kumaw kɔnɔ. Vraiment an nisɔndiyalen don bi ka na wele jaabi ka na ni plateau in kan hakili nin tɛ an siɲɛ fɔlɔ ye kosɛbɛ n'Ala sɔnna ne fana tɛna kɛ an siɲɛ laban ye donc ka na ɲɛfɔli kɛ maaw ye panneau solaire ko kun kan ne yɛrɛ tɔgɔ Bina Jabate Baniko Solar Service ɲɛmaa de ne ye Ala ka jɛ n sigilen Bamakɔ yan kosɛbɛ an b'i fo i bɛna walawalali min kɛ faamuyali bɛ sɔrɔ a la i n'a fɔ tɛmɛni hukumu kɔnɔna na i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna an bɛ wagati min ko sisan tɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin samiya in kɔnɔna na panneau yɛrɛ gɛlɛya min bɛ panneau solaire a installeli la samiya hukumu kɔnɔna na i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn fɔ an ye yanni an bɛ don walawalali tɔw kɔnɔ. Alhamdulillah Ala ka ni sababa bɛn i ka o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ an bɛ samiya kɔnɔna i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na donc samiya kɔnɔna panneau ko kuma ka ca dɔɔni kosɛbɛ kuma in caya bɛ dépend faamuyali kɛbaliya ani ɲɛfɔli kɛbaliya fɛn caman bɛ se ka sɔrɔ o la parce que an bɛ samiya kɔnɔna sa yɔrɔ ni wagati tile a tɛ komi tileban gengenge tile donc danfara dɔɔni bɛ tilew ni ɲɔgɔn cɛ o b'a sɔrɔ kuma dɔ la sisan tile bɛ bɔ sɔgɔma joona mais an bɛna se mairie 13h 14h ma wagati min na san b'a commencer k'a fɔ k'a bɛ na ou bien kabanɔgɔ bɛ tile datugu donc ni kabanɔgɔ tile datugu diyagoya o bɛ affecter panneau ka rendement kan donc panneau kan ka kilo puissance produit en temps réel donc ni kabanɔgɔ ye tile datugu diyagoya rendement bɛ jigin o la o yɔrɔ ye donc fo mɔgɔw k'u kɔlɔsi i b'a sɔrɔ kuma dɔ la fɛnɛ sɔgɔma tile tɛ bɔ joona kabanɔgɔ bɛ tile datugu ou bien san bɛ na donc panneau kan ka rendement min kɛ a t'o sɔrɔ i b'a sɔrɔ kuma dɔ la yanni tile an bɛ taa se 14h 15h ma wagati min o b'a sɔrɔ tile commencera ka kun bɔ donc n'o kɛra tile bɛ dɔɔni di i b'i ka batterie charger sans problème mais o de la mɔgɔw kan ka jateminɛ de k'o la sisan k'a ye bi tile fanga ka dɔgɔ tile ma bɔ joona bi ou bien tile binna bi joona ou bien san nana tile taara joona donc ka consommation réduit jusqu'à ce que i ka se ka autonomie dɔɔni économie dɔɔni réservé ka bilen ɲɛ yanni sufɛla cɛ quoi o yɔrɔ ninnu ye a faamuna an bɛ o hukumu kɔnɔna fana na yalima nafa jumɛn de bɛ an bɛ wagati min ko sisan tɔ panneau nettoyali o ye nafa jumɛn de b'a la ni wagati in yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnen na parce que mɔgɔ caman b'a fɔ san bɛ na san b'a nettoyer hali n'a sɔrɔ ne yɛrɛ m'a nettoyer an bɛ se k'a fɔ nafa jumɛn b'a la ni wagati in na. Bon alhamdulillah ni wagati min na nafaba de bɛ panneau nettoyali la ka d'a kan i b'a sɔrɔ kuma caman na san bɛ fin fiɲɛ bɛ wuli poussière bɛ da panneau sanfɛ mais ni san nana yɔrɔ poussière in tɛ taa a tɛ taa o bɛ kɛ kuma caman hali kunun i b'a sɔrɔ Bamakɔ fan caman bɛ kunna sini san finna fiɲɛ cira fan bɛɛ fɛ donc ni fiɲɛ cira fan bɛɛ fɛ poussière bɛ da panneau sanfɛ ni san nana o wagati la a tɛ ko ka jigin donc mɔgɔw kan ka to ka panneau suivre régulièrement ka to k'a lajɛ d'un moment à l'autre ni panneau sanfɛla nɔgɔlen don k'a ko ka ji bɔ a kan ka poussière ninnu bɛɛ bɔ a sanfɛ jusqu'à ce que ni rayon solaire ni tile ka panneau ka se k'olu attirer ka ɲɛ kosɛbɛ a ka se ka baara kɛ
100%. Ala sɔnna o y'o yɔrɔ ye. Mais yalima an bɛ se k'a fɔ sanji bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye. Bon sanji tɛ kɔlɔlɔ ye panneau ma. Sanji tɛ kɔlɔlɔ fosi lase panneau ma. Bon fo n'o y'a sɔrɔ n t'a dɔn ni san bɛlɛnni kuma dɔw la ni bon an kɔni fɛ alhamdulilah o problème ba t'anw fɛ yan hali san bɛlɛnni minnu ma a ka ca la o tɛ se ka panneau ci parce que u ma bon kosɛbɛ fangaba t'u la a bɛ se ka jamana wɛrɛw la a bɛ se ka problème poser mais Mali la yan sanji ka kɔlɔlɔ kɔni o ma ca an fɛ panneau la sanfiya kɔni o bɛ tiɲɛni kɛ. Mais o tiɲɛni la sanfiya ka tiɲɛni hukumu kɔnɔna na o bɛ se ka sɔrɔ jumɛn fɛ installation ko de don wa walima an bɛ se k'a fɔ mɔgɔw b'u sigi n'o ye yɛrɛ de. Bon o ye sanfiya ka tiɲɛli bon fiɲɛ kɔni ye fɛn dɔ c'est quelque chose qui est naturel mɔgɔ se tɛ fiɲɛ la mais fiɲɛ mana na cogo o cogo an kan ka labɛn dɔw de fana kɛ ka fiɲɛ ba ma kɔnɔ. Dara ne bɛ k'a fɔ cogo ni dara ne bɛ aw kan ka faamu c'est à dire kungo t'a don tɛ wulen ta don yen quoi n'i bɛ panneau sigi panneau sigiyɔrɔ norme dɔw de b'a la i kan k'olu respecter diyagoya pour que ni fiɲɛ nana a ka se ka kisi fiɲɛ ka tiɲɛli ma o dɔ ye jumɛn ye sisan ni panneau bɛ sigi nɛgɛ qualité panneau bɛ sigi nɛgɛ min kan o nɛgɛ kan ka choisi k'o kɛ nɛgɛ min n'a kolo ka gɛlɛn a norme dafalen don donc ka panneau d'a kan fana k'a poser ka ɲɛ ka cheville k'a la ka tila ka béton k'a la tuguni ka béton fort kɛ pied ninnu na donc panneau ka seri ka ɲɛ kosɛbɛ et puis panneau ka kɛ cogo la fiɲɛ bɛ se ka don ka bɔ cogoya bɛɛ la inclinaison dacogo de panneau la donc a ka ca la n'i y'o sariya ninnu na mɔgɔ y'olu bato kosɛbɛ k'olu respecter a sanfiɲɛ ka tiɲɛli dɔ bɛ bɔ a la n'Ala ka jɛ ye. A faamuna i bɛ se ka fɔ an ɲɛna fɛnɛ an bɛ wagati min na ko sisan maa caman kamana gannen yɛrɛ don sanfiyɛn ko in hukumu kɔnɔna na installation i kuman'o kan kosɛbɛ mɔgɔ minnu fana ni tile sa nana tile ma bɔ u bɛ se ka u ka panneau labaara cogo di k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ. Bon o ka nɔgɔn kojugu bɛɛ bɔra mɔgɔw ka faamuyali tɛ kelen dɔw bɛ ko ye joona dɔw ka faamuyali ka nɔgɔn dɔw ta ma nɔgɔn mais nous en tant que professionnels dans le domaine ni bɛ installation kɛ mɔgɔ fɛ yen an kan ka clients la sensibiliser k'u la faamuya c'est à dire que samiyɛ kɔnɔna baara cogoya panneau kan k'a yira clients na k'a fɔ bɛɛ kan k'o dɔn mais ni min t'a dɔn fana a bɛ ɲɛfɔ yen dɔw bɛ yen olu bɛ ni tilema bɔ ni batterie ma fa dɔrɔn u to wolo dɔrɔn de la patron batterie ma fa dɛ patron ne ka courant tigɛra dɛ patron nin bɛ tan nin bɛ tan nin bɛ tan nin bɛ tan olu t'a faamu k'a fɔ ko fɛn min bɛ b'a fɔ o ma ko énergie renouvelable les énergies renouvelables donc solaire bɛ don solaire b'o kɔnɔ donc fɛn min don courant min don e bɛ production kɛ i yɛrɛ ye ni tilema bɔ a tɛ se ka courant produit donc n'i yɛrɛ b'a stocké ka batterie kɔnɔ o y'a ye tile a produit kɛ tiɲɛ tɛ ya bon n'i y'a ye fana tile tɛ k'e b'a consommer o y'a ye a stockelen b'i ka batterie kɔnɔ ni stockage t'e bolo i b'a consommer cogo di donc fɛn minnu mɔgɔw kan k'o jateminɛ kosɛbɛ k'a ye ni tile fanga dɔgɔyara dɔrɔn i bɛ dɔ bɔ i ka charge la par exemple ni san nana sisan ou bien tile tɛ yen san nana climatiseur b'e bolo i bɛ kan ka baara kɛ n'o ye i bɛ kan ka climatiseur in faga fɔlɔ pour que k'i ka batterie jateminɛ parce que batterie caman bɛ yen sisan i b'a ye surtout les lithium là u bɛ pourcentage affiché sur l'écran de la batterie donc pourcentage in kan ka to k'o de lajɛ en temps réel k'a dɔn n'an ka nin kɛ nin bila en marche nin wagati in na n'an ka nin bila en marche la nin wagati in na parce que an fɛ Mali yan n'i ko ka énergie réserve ba bila sisan n'a fɔ tile kelen tile fila kɛra tilema bɔ fiyewu i mago tɛ jɔ courant foyi la i mago tɛ sa donc n'i y'o défi fɔ k'o da i b'a sɔrɔ a ka ca la o ka ca kojugu a dépenser a bɛ min kɛ c'est juste n'an ye produit bi i b'a sɔrɔ an b'o de consommer bi n'an ye produit sini an b'o de consommer sini donc stockage maralen tɛ an bolo k'a fɔ ko nin de ye réserve fo ka se nin tile hakɛya in ma o ma ca an ka installation na dɛ parce que n'i ko bɛ ko musaka ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ. Mais solution jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la bi na. Non ça se négocie ça se gère. A bɛ gérer dɔrɔn de. Parce que mɔgɔ caman yɛrɛ o ɲininkali yɛrɛ de kɛ kosɛbɛ an bɛ waati min na ko sisan ni tile ma bɔ batterie ma charge kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ cogo di e ko ka clim ninnu faga ni hali ni clim bɛ faga mais hali n'a sera yɔrɔ ma kuma dɔw la yɛrɛ tile tɛ bɔ fo a bɛ kɛ degun ye n'o o journée sugu ninnu nana a bɛ se ka gérer cogo di k'a sɔrɔ i ye musaka supplémentaire min fɔ o ma fara a kan. Voilà bon olu bɛ se ka gérer cogo min na i b'a sɔrɔ olu la généralement n'an ye Bamakɔ ta sisan a ka dɔgɔ Bamakɔ yɔrɔ la ko EDM ka courant tɛ EDM ma se yɔrɔ min na
n'est-ce pas parce que so yɛrɛ ye fɛn kura de an bolo Mali la fɛn kura de don mais EDEM y'a sɔrɔ source d'énergie wɛrɛ tun b'an bolo n'o tun ye EDEM donc n'a installation bɛ kɛ kuma o kuma i b'a sɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ EDEM compteur b'i fɛ yen priorité bɛ se ka di EDEM ma i n'a fɔ priorité bɛ se ka di i ka système solaire ma o bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de donc nin don min na ni tile ma bɔ fiyewu wɛrɛ EDEM b'i fɛ yen installation na sisan backup b'a la i bɛ se ka EDEM bila a bɛ courant dɔ k'i ka batterie la a bɛ na temps min kɔnɔ o b'a to EDEM b'i ka batterie fana dɛmɛ k'a charger o bɛ se ka kɛ i bɛ se ka EDEM bila k'i ka batterie charger en même temps n'i y'a ye k'a fɔ k'i ka batterie fanga ka dɔgɔ i bɛ se k'i ka inverseur a balancer ka taa n'a ye EDEM kan pour donner un temps à la batterie de se recharger o y'o yɔrɔ i n'a fɔ i bɛ se ka batterie EDEM fana bila tuguni ka batterie charger o bɛ se ka pallier ni o yɔrɔ ye. Famna n'a ma ɲa k'a fɔ aw yɛrɛ de ka ɲininkali barika bonyana ne tɛna question caman poser an bɛ nɛgɛjuru sira labila aw yɛrɛ de bɛ weleliw kɛ k'aw hakilina ɲininkaliw kɛ ni an bɛ se ka minnu jaabi basi t'a la bɛɛ lajɛlen ka ɲininkali bisimila an ka jɛmukan kɛnɛ kan ni an b'a fɔ aw ɲɛna an ka dakun bɛ tali kɛ min kan bi o de ye an bɛ wagati min na i ko sisan samiya ale ni panneau solaire degun min b'a la solution minnu bɛ se ka sɔrɔ walasa aw bɛ se ka kisi kɔlɔlɔ caman ma parce que an b'a ye k'a fɔ kɔlɔlɔ caman bɛ sɔrɔ a la an ka nɛgɛjuru sira bamanankan na o de ye 93 91 68 allo 92 an b'a fɔ ne weleliw kɛ a bɛ hakɛ to aw ka mɔgɔ telew la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumaw mɛn ka ɲɛ minnu fana b'an wele n'u t'a sɔrɔ aw kana décourager aw ka timinanja weleli la an bɛ yan aw de kama an b'aw bɛɛ fo nin yɔrɔ in na kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen a fɔ aw ɲɛna dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye an bɛ wagati min ko sisan tɔ dekun barika bonyanen don maa caman bɛ ka a ɲininkali kɛ an na solution min bɛ se ka sɔrɔ samiya mana don panneau minnu bolo parce que an y'a ye k'a fɔ an bɛ wagati min na ko bi Mali jamana yɔrɔ caman bɛ yen nɔ a bɛɛ bɛ marché ni panneau de ni samiya donna ka ban panneau fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ walasa ka a dekun barika dɔgɔya cogo min na ni o de tiɲɛniw caman bɛ sɔrɔ a la installation hukumu kɔnɔna na ani fana batterie bɛ yen nɔ u tɛ charger k'a sababu kɛ ko tile tɛ yen allo allo an b'a fɔ aw kana décourager aw ka timinanja weleli la an bɛ yan aw de kama n'a y'an wele n'an b'an sɔrɔ aw timinanja allo an bɛ kanubagaw fo kosɛbɛ aw timinanja weleli la nɛgɛjuru sira bamanankan na allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min an b'a fɔ a y'aw timinanja weleli la an bɛ hakɛto ɲininkaw fɛ nɛgɛjuru taasira hukumu kɔnɔna na allo nɛgɛjuru sira bamanankan na o ye 93 91 62 a y'aw timinanja weleli la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka foli kɛ Abu Sanogo yan fo Côte d'Ivoire ale ye jɛmukan in kanubaga belebele allo hakɛto i k'i mabɔ tele la allo alhamdulillah i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min an b'i fo i hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun na an kanubagaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ an b'o hakɛto ɲini belebeleba kɛ aw fɛ a y'aw timinanja aw kana décourager weleli la minnu bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ aw bɛ se ka weleli kɛ k'aw ka ɲininkaliw kɛ an b'a fɔ allo allo n'a y'an wele n'an m'an sɔrɔ a y'aw timinanja n'a y'an sɔrɔ fɛnɛ an bɛ hakɛto ɲinikaw fɛ aw ka mɔbɔ telew la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ cogo min na an bɛ hakɛto allo waaleykum salaam tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min
ambi fu iya kila jumanga jomkanda kun kawan man ngale bi bulu kake aha afeli jarang ambi yere fu ini chega bilillah amma fa kana décourager agotim la jawilillah allo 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 ito kani jam kawele ka bami tadi ya gimana kamu wala abi fo iya kinna juma jam kanda kun kaniba adinai akademi itu ne o jana ni ko sebe in ce ka bilillah aw abi fo allo allo amba fo ogare décrocher wililla ko tibre jawililla akune yal komi awere be toka allo nyaye ama nyingali jabi barga bunya bi ka sabuke ka kuma di awere ma allo allo ito ni jam kan wele gabon Abdurrahman Jalo Segu idalo ambi fadraman ya kille jumanga jam kan da kun ka wal man ngalle bi bulu ka ke mo anga jam ka di ka ayede ka fuli kala fuli jarani ka barata ni jarani ko sebe merci nti ambi fo ambe kanu baga kelingile na bela jelen fo ngono be an wilila aro timina jana ya soro allo anbara nse tokon manjam tuma bagay sogolo ambi fo be ga yakin ne juma nga jam kanda kunka fol drone do o jam kana foli jarani ala bulu ma baraga amin ya rabbi amodu fo timna jawilillah minu be fe ka nyingali ke da kun kana me saka munu jabi bashitara ni o kololo munu be saka soro panukula samia hukum konnana allo allo to ma jamtuma ka wele gabon kawre abotti ma tinya ambi fu yakina guna jam kanda kun ka ambe selula la min be fo tokola yakina juma jam kanda kun ka Malike rendez-vous allo allo ama fo aw kana de fresh aw timina jawililla mu ba wilila nu tan soro fana allo allo ito ko ni jam kan wile gabon ambi fo yagi na jime jam kan da kun kaneba aha amina rabbi ala ko do bela jale nambi fu nti foli jarani ambi fu ko sebe ni che ga wulilla ambi kan bo fu minu be ka wulilla
minnu y'an wele n'u ma sɔrɔ fana a y'aw timinanja weleli la minnu bɛ fɛ k'a ɲininkali kɛ an ka dakun kan n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la allo allo an tulo b'i la i tɔgɔ n'i jamu k'an wele ka bɔ min an bɛ kayi n'a lamini bɛ fɛ i tɔgɔ la i hakilina ye jumɛn an ka jamukan dakun kan wallahi jamakan taabolo ka ɲi kosɛbɛ an b'aw lamɛn don o don a tɛ tɛmɛ anw kan fiyewu tuguni i fa de ɲɛ fana n ye Sumayila Aro de ɲɛ tɔgɔ vraiment n bɛ dugawu de kɛ Ala k'i ka bolo mɛn i ka baara la amin yarabi n'o don an bɛ dugawu la i ye amin kunun bɛ ne tun y'a kɛnɛ ka kuma kunun ne ma se ka aw sɔrɔ cogo si la tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ sɔn jɛmukan la mɛ a taabolo ka ɲi an bɛ dugawu de kɛ Ala k'aw bolo mɛn fɔlɔ o diyara n ye kosɛbɛ an ka laɲini ye n b'aw bɛɛ lajɛlen fo la bɛɛ ye foli minɛ awa merci an b'i fo i ni ce i ka weleli la halisa an bɛ nɛgɛjuru sira bilalen to minnu bɛ fɛ ka weleli kɛ ka ɲininkali kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi t'a la minnu fana bɛ yen n'u bɛ k'an wele u tɛ k'an sɔrɔ aw kana décourager aw timinanja weleli la allo allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ an b'a wele ka bɔ Takala an b'i fo i hakilina ye jumɛn an ka jamukan dakun kan bon kibaruya min bɛ yen aw nana télé de mɛnɛ sisan an nana fɔ Fado an kumana Fado ko min na anw bɛna ɲininkali de kɛ o yɔrɔ la parce que an nana sɔrɔ émission kɛra quoi an nana tiɲɛ an ɲɛ télé mɛnɛ dɔrɔn an bɛna ɲininkali kɛ Fado ko cogoya la i n'a fɔ samiya la quoi an b'a faamu i bɛ se ka segin ɲininkali kan ne ko urgeur de man kosɛbɛ komi san nalen don aw kuma ka kuma Fado ko de kan an bɛna ɲininkali kɛ i n'a fɔ samiya fɛ nana Fado cogoya la quoi i tɛ hakɛ to i kumakan kɔrɔ ta an bɛ hakɛ to ɲini kɛ kanubagaw fɛ ni a y'an wele aw bɛ hakɛ to aw ka kumakanw kɔrɔta walasa an bɛ se ka aw ka ɲininkaliw faamu cogo min na min ye weleli kɛ an b'i fo kosɛbɛ n'a sɔrɔ i tun bɛ se ka segin ka weleli kɛ k'i ka ɲininkali kɛ an bɛ se k'a faamu cogo min na an b'aw bɛɛ fo aw kana décourager aw timinanja weleli la minnu b'an wele n'u t'an sɔrɔ aw minnu fana b'an sɔrɔ allo allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min an bɛ Wasolo n'a lamini bɛɛ fo i tɔgɔ la i Jakite i hakilina ye jumɛn an ka jamukan dakun kan an ka baara caman ye famille komi a ko famille a bɛna kɛ i n'a fɔ mɔgɔw ɲɛna famille ka problème kan ne bɛ fɛ ka dɔ o la quoi komi samiya donna ɲininkali jumɛn b'i bolo komi famille aw bɛ ka famille kɔlɔlɔ ko a bɛ fɛ ka dɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna ne bɛ fɛ ka dɔn problème min de don komi ne donna émission kan n b'a fɛ ka foyi faamu a faamuna i bɛ to filɛli la n'Ala sɔnna an bɛna walawalali kɛ i b'a faamu an b'i fo
ambe kadubo fu ko sebe an adda ku be talike min ka odi samia ani ni panu kololo mi bala abese ka nyingalu ke na me se ka mi jabi bashi fushi kala macha be upuna sirlenu bari awere de alla nyini ka kuma aka samia donina allo ito ni jam ka wele ga bom ndo zumana ambi fo zumana ya kule okay aha ya kule juwa da kun ka zumana wa abaka kuku man bo panu ko aha panu do mu wala ne panu fodo aha Allô Allô Uncle Bila ko ay babu mu fo pano si baruka aha am sera anda do la don aha Uncle Bila samia la pano sengen installé le dans ko mi atama le ko samia la pour le ko aha am sera do fanyo ka afamna ni nga wara be nga faro ha allo ambifo abitur lamelu la meni ngalu faranyo ku jabi nyoga fe kololo chama be soro penu ka pe depa a baro ketuga na installation ketuga la mina kuma bela jelinka wala sabu family soro ala sabu sega wulu ke ka hakina tawdi ka nyin ngalu fana ke ambu faranyo ku jabi allo to ma jam duma kan wala ka bom ba ya wole tagala ambifo iga nyale jume bon lega nyale ar samu fano ko de la aha bon ya sa fano ya ta samia sa abi kololo mi la ci mohoma aha ya rab ta isolation tuga fana bala on amna nyinga de bon isolation tuga na ka ka kololo mi la ci adama di yarama samia ko nana afamna wala mo go o jabi de na nala sona sa fano vitre na fando mo go jabi de na abitu lamella okay na fa allo amba fo okole découragé wililla otimina jawililla munu ba wile nu ta soro awunu fana ba soro allo to alhamdulillah ito ni jam kam ni kabam ren to ra ka wokia ambe kiya na la mi be fu to la ya kuma jiba nga jam kan da kun kan ni fa wala ne ma yin ngale folo fo na ko yin ngale pano ko min kan aha bon a parga no de pano kuranta sa parga pano de ko meni klima aha donc ay jum ka sigi am sa kuna so ina sa la ne ala ta sa oron an kishu ma kwa awo wala ma yin ngale ko question na parga sa na so do bala o ta ki problema afamna ni nga wara be bon yin ngale to folo nala sona ibto lamel lamel le jabi wala ayro ni bara nse antena badan ga ko do ya ko ambe fu ambe mo la banta ka appel join no wala sa ka kuma ni ngal jabu ke allo allo assalamu alaikum wa alaikum salam to ba jam duma ka wele ka bam ya jama jala ka bo kuruba
an b'i fo i jara yakilina ye jumɛn an ka jɛmukan da kun kan bon ne bɛ ka ɲininkali kɛ panpako in de la quoi an tulo b'i la sisan panneau minnu bɛ so sanfɛla ninnu na ou bien minnu installé don du kɔnɔna na olu de don ou bien minnu bɛ so sanfɛla de la i bɛ se ka ɲininkali k'a bɛɛ la n'an bɛ se ka mun jaabi an bɛ ka kuma a bɛɛ la panneau dɔ de b'an ka so sanfɛla la quoi bon ni san bɛ nalen bon an kɔni tɛ kɛcogo dɔn o la quoi i n'a fɔ cogo di bon ni a bɛ se ka kɛ wagati dɔ kaba bɛ pɛrɛn quoi bon vitre-mafɛnw de don quoi bon an bɛ siran n'a ye mais kɛcogo wɛrɛ t'a la an bolo quoi a faamuna i bɛ to lamɛnni la an b'i jaabi n'Ala sɔnna ok merci an bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo minnu y'an wele n'u m'an sɔrɔ aw minnu y'an sɔrɔ an bɛ ka jateminɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲininkali bɛ taa boli min kan bɛɛ ka kamanagan bɛ kɛ min kan o ye samiya in yɛrɛ kɔlɔlɔ min bɛ a la bɛɛ bɛ ka siran mun ye k'a fɔ an ɲɛna ani maa min bɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ jɛmukan da kun kan ale de ye Bina Jabate ni Baniko Solar Electric maa ɲɛma don maa caman ɲinili kɛ sa Bina an bɛ ka jateminɛ bɛɛ ka kamanagan bɛ boli ɲininkali kelen de kan i bɛ se ka jumɛn fɔ o yɔrɔ in na oui effectivement mɔgɔw ka pratiquement fɛn fɛn ye kuma ta ka ɲininkali kɛ u bɛɛ ka question bɛ boli fɛn kelen dɔrɔn kan mais ka mɔgɔw k'a bila hakili la dɔrɔn pour mettre les gens à l'aise a tɛ comme si ni samiya donna dɔrɔn ko panneau ye kɔlɔlɔ ye ou bien ko ni samiya donna dɔrɔn ko panneau tɛ se ka baara kɛ a kɔrɔ tɛ o ye panneau nafa bɛ panneau la wagati bɛɛ panneau bɛ baara kɛ wagati bɛɛ wa mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka bɔ panneau yɛrɛ la ɛri b'a mago panneau la mais kuma bɛ minnu na o de ye sisan installation bɛ mɔgɔ minnu fɛ yen sisan bon bɛɛ k'a bila i la k'a fɔ sanji tɛ foyi kɛ panneau kɔni na là c'est d'emblée sanji tɛ foyi kɛ panneau la o jɛlen don n t'a dɔn i bɛ ka mɔgɔ bɛ ka n'a faamu bon a fɔra de c'est-à-dire ni panneau bɛ sigi panneau bɛ fixé fɛn min na o fɔ ma ko panneau support panneau bɛ fixé nɛgɛ min na il faut que ni panneau bɛ sigi nɛgɛ min na sanfɛ so sanfɛ a ka kɛ nɛgɛ min n'a kolo ka gɛlɛn n'a norme dafalen don n'a bɛ se ka panneau in supporter a k'ale fiɲɛ nana fiɲɛ tɛ se ka fɛn k'a la donc ni installation bɛ kɛ mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ pour que ni fiɲɛ nana fiɲɛ kana panneau lajigin parce que ni fiɲɛ panneau lajigin a bɛ se ka wuli kɔlɔlɔ caman na panneau bɛ se ka tiɲɛ Ala k'an kisi n'a binna fɛn fɛn kan a bɛ se k'o endommager donc pour que k'an kisi o ma donc o normes de kan ka respecter k'o sariyaw labato panneau kan ka sigi nɛgɛ sugu jumɛn kan panneau kan ka fixer cogo di a kan ka ɲɛsin yɔrɔ jumɛn ma a kan ka incliner cogo di a kan ka bila position jumɛn na jumɛn kan ka gɛrɛ jumɛn na a kan ka kɛ cogo min na mɔgɔw ka u hakili to o yɔrɔ de la n'a bɛ ka nunu o yɔrɔ de kan donc n'o kɛra sisan minnu taara béton sanfɛ n'a sigira béton sanfɛ ka cheville k'a la a ka ca la fiɲɛ tɛ fɛn k'a la mais ni mɔgɔ min fana sera ka courage sɔrɔ c'est ça qui est recommandé ka béton fort kɛ pied ninnu na ka béton fort kɛ pied ninnu na pour que ka a renforcer ko kun tɛ daga tiɲɛ quoi sinon cheville dɔw bɛ n'i ye cheville ɲɛnama kɛ panneau la a ka ca la hali n'i ma ciment k'a la a bɛ ɲɛ mais n'i y'a cheville k'a la cogo o cogo n'i ye béton fort kɛ a la mais dɔw fana bɛ min kɛ u bɛ ciment dɔɔni dɔrɔn ka n'o kɛ panneau sen na béton na o t'o minɛ o tɛ se k'o minɛ cogo si la i b'a ye fangaba t'o la mais min ka ye n'i bɛ béton ni ciment ni bɛrɛ ni cɛncɛn ɲagami ɲɔgɔn na ka béton de forme kɛ panneau pied nɛgɛ ninnu na pour que k'a renforcer donc n'i y'o kɛ a ka ca la ni fiɲɛ nana a tɛ se ka fɛn kɛ i ka panneau la donc sanji bɛ se ka kɔlɔlɔ lase fɛn ma yɔrɔ min na panneau installation solaire ma yɔrɔ kelen dɔrɔn o tɛ panneau yɛrɛ mais o ye convertisseur ni batterie jamakan tɛmɛnen na an y'o yira an y'o fɔ bɛɛ ye panneau kan ka batterie ni convertisseur kan ka sigi yɔrɔ la yɔrɔ min ni fiɲɛ b'a sɔrɔ fiɲɛ bɛ don ka bɔ kɛ o yɔrɔ la e na dɔrɔn a yiri panneau ni convertisseur ni batterie kan ka sigi parce que n'i ko panneau dɔrɔn tɛ baara kɛ panneau o de bɛ courant produit courant bɛ rayon solaire sama ka tile baara kɛ ni tile ka courant produit à travers le soleil donc n'ale y'a produit ale fana b'a lajigin n'a y'a lajigin a bɛna tɛmɛ fɛn fɛn a fɔ o ma ko convertisseur le transformateur o de b'a transformer
panneau ka courant bɛ tɛmɛ o de fɛ ka sɔrɔ ka bɔ yen ka na batterie charger mais i b'a sɔrɔ toujours convertisseur ni batterie olu de bɛ sigi so kɔnɔ soit terrasse kan salon kɔnɔ garage kɔnɔ a bɛ sigi yɔrɔ la fiɲɛ b'a sɔrɔ yɔrɔ min na parce que f'a ka respirer o ka ɲi a ma o b'a to a bɛ kolo gɛlɛya a tɛ chauffer ka dama tɛmɛ ça c'est un le deux n'a bɛ sigi o yɔrɔ in fɛn na il faut pas que sanji fana k'a sɔrɔ o yɔrɔ in na ni sanji ye convertisseur sɔrɔ ka ji don a kɔnɔ u b'o b'a la fiɲɛ don na ni fɛn ni ji donna a kɔnɔ carte ni fɛn minnu b'a kɔnɔ a bɛ se ka masi kɛ n'a ye masi kɛ convertisseur bɛ jeni o kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ dɔ ye fo k'a ka sigi yɔrɔ la sanji t'a sɔrɔ yɔrɔ fiɲɛ b'a sɔrɔ yɔrɔ la mais sanji k'i don a kan yɔrɔ min na n'i y'olu labato o kɔfɛ kɔlɔlɔ wɛrɛ foyi t'a la n'i ye nin kɛ dɔrɔn a ka ca la samiyɛ an ye sɛbɛn joli bamakɔ yan mali yɛrɛ kɔnɔ fan caman caman samiyɛ joli tɛmɛna k'u to yen mɔgɔw bɛ ka baara kɛ n'a ye cogoya bɛɛ la sans problème donc yɔrɔ min ye sisan k'a dɔn k'a fɔ ni tile ma bɔ don min ni sanji nana don min e ye kalanɔgɔ dara tile la don min tile ma bɔ ka ɲɛ donc panneau tɛna se ka pollution kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o don donc o la e de bɛ consommation jateminɛ kosɛbɛ n'o y'a sɔrɔ e bɛ charger minnu da i ka batterie kan batterie ma fa batterie bɛ 100% na e ye kilo min fila bila a kan a sira mais e da wagati bi e y'a sɔrɔ tile ma bɔ kosɛbɛ e ka batterie tɛ tɛmɛ 50% kan est ce que n'o climatiseur fila bɛ bila a kan a bɛ se ka siya a tɛ se ka si parce que a ma fa a mago bɛ courant min na an b'o sɔrɔ k'a sababu kɛ tile bɔbaliya ye bon tile bɔbaliya in dun ça c'est naturel o tɛ mɔgɔ bolo i y'a faamu n b'a ni faamuyali sɔrɔla ɲininkali ninnu na awɔ minnu fana bɛ k'a fɔ ko ni san bɛ na olu ka panneau bɛ sanfɛ ko vitre ma fɛn de don n'a fɔra a bɛ se ka kɛ sababu ye i n'a fɔ kaba yeleke hukumu kɔnɔna na o degun bon panneau ninnu yɛrɛ généralement panneau ninnu caman protégé non i b'a sɔrɔ parafoudre ni fɛn panneau yɛrɛ ka dilan cellulo forme composition cogoya la i b'a sɔrɔ panneau yɛrɛ protégé ni a yɛrɛ ye o fɛn ninnu contour la panneau b'a bɛ dilan depuis a conception kɛcogo parce que ale bɛ da ka ɲɛsin kabakolo de ma i b'a sɔrɔ a ka ca la kaba pɛrɛn jiginni panneau ni fɛn ninnu kan n m'a fɔ n k'a tɛ kɛ dɛ nka tiɲɛ la a ka suma parce que cellulo yɛrɛ min bɛ panneau la olu panneau yɛrɛ protégé déjà o ye yɔrɔ ye quoi bana mais fɛnɛ i ka kuma la ko dɔw ko olu bɛ baara bɛɛ kɛ ni panneau de ye ko courant t'u ka yɔrɔ la bon e dun ko ni degun kɛra i bɛ se ka i yɛrɛ dépanner ni idem ye bon ni o cas ninnu kɛra olu ka yɔrɔ sugu la sisan u bɛ se k'o gérer cogo di bon ni o cas ninnu kɛra olu ka yɔrɔ ninnu na e yɛrɛ ɲɛ b'a la e mago bɛ courant na ka baara kɛ e de ka fɛn bɛɛ panneau ye tile ma bɔ donc ni tile ma bɔ e batterie tɛna charger e tɛna se k'i ka baara kɛ en temps réel bon e dun ka baara peut-être que a ka gɛlɛn ni tile ma bɔ bi tile bɔ sini ni baara ma se ka kɛ bi tu peux attendre demain ni tɛ se k'o kɛ n'o y'a sɔrɔ baara fanga ka bon ma kosɛbɛ e de tɛ o yɔrɔ la fiyewu i bɛ burusi kɔnɔna la il doit y avoir une autre source d'énergie i n'a fɔ groupe électrogène groupe bɛ se ka k'i kɛrɛfɛ comme alternative k'i dɛmɛ donc dɔw bɛna client bɔ fiyewu e dun t'a fɛ i ka baara ka interrompu wagati si la i bɛ se ka groupe o tanni kɔnɔna na ko wagati la tɛmɛ a faamuna mais e yɛrɛ hakili la sisan nɔ an ka togoda ninnu na panneau ko installation ninnu se ka kɛ to parce que an b'a ye k'a fɔ a mɔgɔw yenkaw yɛrɛ tun b'a utiliser ka kɔrɔ yanni kurantigɛ ko ninnu yɛrɛ ka fɛn ka tɛmɛ yan kan i bɛ se ka ladilikan jumɛn di togoda yɛrɛ ta fanfɛla la bon togoda mɔgɔw moi je pense que i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na olu tɛ dunan ye panneau ko la an bamakɔ de dunan la parce que kurantigɛ in sababu la bamakɔ caman ye panneau yɛrɛ nafa dɔn k'a da panneau bɛ se ka min kɛ bon hali ni dɔw bɛ yen n'u kun k'olu ma ko hali sisan mɔgɔ kelen dɔw bɛ yen wari b'u kun mais n'i y'a fɔ ko panneau bɛ se ka sokɔnɔ charge bɛɛ ta wali panneau bɛ se ka usine couture la fonctionner ka boulangerie couture ta u b'a f'i ye ko non dɔw tɛ se ka d'a la mais sisan la preuve elle est là bɛɛ y'a ye k'a fɔ panneau bɛ se ka so ta 100% sokɔnɔ fɛn bɛɛ ta a bɛ se ka usine la marché a bɛ se ka boulangerie ta a bɛ se ka fɛn caman courant bɛ se ka fɛn fɛn kɛ panneau bɛ se ka jɔ o jɔyɔrɔ la n'i y'a moyen don a la a bɛ se ka jɔ a la donc mɔgɔw de ye mɔgɔ kɔrɔ la sinon burusikɔnɔmɔgɔw ni hakili la olu bɛ caman dɔn panneau ko la ni wari min fana burusikɔnɔ dɔrɔn toujours n'i bɛ panneau kɔni installé parce que i b'a sɔrɔ o wagati min na installation fitinin de tun bɛ yen awɔ batterie misɛnmanin fitinin kelen panneau fitinin kelen pour que k'a kulu mɛnɛ k'a téléphone charger o fɛn ninnu mais an bɛ yɔrɔ min na panneau ko tɛmɛn'o kan ça on tend vers l'industriel a bɛ ka se ka usine fɛnw ta a bɛ baara caman de bɛ panneau yɛrɛ nafa ka bon bi mɔgɔ i bɛ se ka dɔɔnin de fɔ mais mɔgɔ tɛ se ka fɔ ka se a dan na donc sisan ko yɛlɛmana batterie lithium nana sisan convertisseur hybride bɛ yen
donc nous comme installation est toujours il faut que l'installation soit protégée parce que fait nous ne na folo bɔ k'a don a la pour que a k'i mago ɲɛ il faut que condition minnu bɛ a la minnu b'a to a bɛ se ka sijan sɔrɔ a bɛ se ka min ka baara kɛ k'a sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ lase e ma i kan k'o consignes de respecter donc o sariyaw labatoli o de b'a to a b'i mago ɲɛ i ye wari min don a la i b'i ka wari bɔ ka tɔnɔ caman sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kasara e ma a ma kɛ ni kasara ye mɔgɔ wɛrɛ ma o y'o dɔrɔn de ye. Awɔ bataki dɔ nana ko i bɛ se ka jumɛn fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko samiya na sisan tɔ pano ka a degun ka bon ka sabu kɛ fiɲɛ mana ci i n'a fɔ i ka kuma la i y'a fɔ fiɲɛ bɛ kɛ sababu ye ka pano ta ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ fo maa dɔw ni bɛ to a la i ko ka bidon fɔriw de kɛ a kɔrɔ pour que ka a sinsin bon ni a den ka barika bonyana ko solution jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ. C'est-à-dire n'a déjà barika bonyana i n'a fɔ sisan pano ye a bɛ binni mun kɛ fiɲɛ pour que solution bɛ se ka sɔrɔ a la a kana bin ka se mɔgɔw ma k'a kɛ degun ye. bon o tɛ dɔwɛrɛ ye donc client mɔgɔw ye bɛɛ bɛ se k'o jateminɛ ɲɔgɔn fɛ e min ye client ni installation kɛlen bɛ e fɛ yen e de kan ka jateminɛ kɛ kosɛbɛ parce que mɔgɔw ka baara kɛcogoya tɛ kelen dɔw bɛ yen olu tɛ consigne respecté bon tandis que client ale de ye waribɔla ye ale de ye consommateur ye mais sariya ni fɛn minnu kan ka fɔ ale t'olu dɔn c'est pas son domaine donc e min bɛna installation k'a fɛ e de kan k'olu ɲɛf'a ye donc le client lui-même aussi ale kan ka yɛlɛ k'a lajɛ hali ni fiɲɛ bɛ ci ka fiɲɛ ninnu jateminɛ k'a lajɛ exactement est-ce que fɛn bɛ ninnu na est-ce que fɛn tɛ ninnu na bon an minnu fɛn bɛ installation kɛ client fɛ yen il est normal de temps à autre an ka to ka client wele k'u ɲininka ou bien ka to ka tɛmɛ u fɛ yen ka to ka installation vérifier k'a lajɛ n'a sɔrɔ la problème tɛ support dɔ la n'a sɔrɔ problème tɛ installation fil dɔ la n'a sɔrɔ disjoncteur dɔ bɛ yen min endommagé tɛ en même temps k'a lajɛ de temps à autre n'a sɔrɔ court-circuit tɛ bâtiment yɔrɔ dɔ la parce que n'olu fɛn ni court-circuit ninnu bɛ yen dɔrɔn commissaire b'a signaler parce que ale ka intelligence ka bon kojugu surtout le concert hybride là a ka sensibilité ka bon fo ka fara ni fɛn fitinin dɔrɔn a t'a tobi de alarme bɛ sonné k'a yira il y a tel problème a bɛ code de bɔ bon code ni kelen o kelen a bɛɛ n'a signification de don a ye nin code bɔ o b'a yira k'a fɔ ko charge ka bɔ a ma a ye nin code bɔ o b'a yira ko batterie déchargé don ainsi de suite. Yalima innovation kura wɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ panoko la ka sabu ka tɛmɛ an bɛ wagati min na ko sisan a bɛ ka kɛ cogo min na innovation kura wɛrɛw envisagelen don a la aw yɛrɛ ka baara hukumu kɔnɔna la. Oui, innovation kuraw caman envisagelen don a la i n'a fɔ caman yɛrɛ bɛ senna déjà parce que n'an ye bi pano ta ani kunu pano kelenw tɛ kosɛbɛ. I b'a sɔrɔ ko waraba den ka san jamanaden sigi fa ye pano kelen bɛ se ka courant min di bi an bɛ segin kɔfɛ san dama dama i b'a sɔrɔ e tun bɛ pano den 5 pano den 7 ta o wagati la o tɛ se k'o courant di n t'a dɔn ne bɛ k'a faamu et puis pano minnu bɛ yen sisan u dilannen don ka ɲɛ don min na i b'a hali samiyɛ fɛ ni client bɔ kosɛbɛ pano dɔw bɛ yen sisan i b'a sɔrɔ u bɛ courant di mais i b'a sɔrɔ a ka courant di ta tɛ komi tile ɲɛ wagalen don o tɛ kelen ye. Fɔlɔ hali ni courant tan ka fɛn tile kun ma bɔ a kun t'a di. A tɛ se k'a di. Mais sisan. Mais avec celui minnu bɛ avec celui minnu sisan les panneaux minnu cristallins a panneau ninnu komi a qualité bɛ ɲɔgɔn ɲɛ ka taga donc n'i y'a qualité ɲuman sɔrɔ n'i y'o installé hali ni client bɔ kosɛbɛ tant que recevoir dɔɔni bɛ yen dugu jɛlen ɲɔgɔn don a bɛ se ka courant dɔɔni d'i ma hali n'i ka batterie kɔni ma fa a ka ca la kɔni i bɛ courant dɔɔni sɔrɔ ka kɛ batterie kɔnɔ k'i mago ɲɛna yen min b'a to i ka baara tɛ jɔ complètement i n'a fɔ panneau dɔw fana i b'a sɔrɔ u ka bon ten mais n'a qualité tɛ norme correspond kosɛbɛ i b'a sɔrɔ u tɛ se ka courant ɲɛnama d'i ma donc panneau danfara bɛ dɔn o yɔrɔ de la kosɛbɛ surtout samiya na i b'a sɔrɔ produit tan bɛ e fɛ yen produit tan bɛ ne fɛ yen charge min bɛ e fɛ yen charge kelen bɛ ne fɛ yen mais tu trouveras que ne ka panneau bɛ ka courant min di tile ma bɔ mais e ka panneau tɛ ka se k'o di o dépend matière min bɛ panneau la a composé ni matière minnu ye o y'o qualité yɔrɔw de ye. Kosɛbɛ. Voilà. Faamuna ko panneau entretien k'i bɛ se ka walawalali jumɛn k'o la. Bon entretien panneau entretien ka nɔgɔn fo k'a fɔ k'a ka nɔgɔn bon ni a bɛ e mɔgɔ min fɛ yen n'o ye client direct e tɛ fɛn dɔ panneau ko la i b'a fɛ k'i ka panneau entretien kɛ o tɛ dɔwɛrɛ ka panneau ko. Panneau bɛ ko parce que fɛn fɛn mɔgɔ bɛ ka kuma panneau i yɛrɛ bɛ se k'a ko n'i b'a ko généralement fɔ client a y'a panneau ko sufɛ a ye panneau ko sufɛ o b'a sɔrɔ tile tɛ yen
i bɛ se ka ji bɔ panneau sanfɛ mais nɛgɛmafɛn tɛ kɛ k'a ko n'a bɛ to ka ko tuma i bɛ ji bɔ a kan dɔrɔn k'a teri dɔrɔn a nɔgɔ bɛ jigin ka bɔ a la. mais samiyɛ in na est ce que a sera k'a fɔ i yɛrɛ k'a fɔ k'i b'a ko. bon kuma dɔw la a bɛ sera i k'a fɔ k'i b'a ko parce que i b'a sɔrɔ ni poussière wulila ka caya k'a sɔrɔ san tɛ k'o nali kɛ i b'a ye panneau bɛ nɔgɔ o kelen i b'a sɔrɔ yɔrɔ ni mɔgɔ min ka panneau tɛ ko ka caya hali san y'a gosi nɔgɔ dɔw bɛ bɔ yen i b'a sɔrɔ nɔgɔ dɔw nɔrɔlen fɛn dɔw tasi dɔw nɔrɔlen b'a la n'i m'a tereke yɛrɛ olu tɛ se k'a bila f'i k'a tereke kosɛbɛ pour que o yɔrɔ nin ka bɔ a la donc o entretien kɔfɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ min ye installation la ne y'o technicien o kan ka tɛmɛ de temps à autre i b'a sɔrɔ dɔw ka devis la a bɛ don a la ko frais d'entretien o bɛ don devis la n'o ma don a la e kan ka to ka i ka installateur wele n'an ka installation lajɛ donc a bɛna panneau filiw contrôler n'o y'a sɔrɔ fɛn ɲinɛw kɛlen tɛ ka fili dɔ tigɛ n'a sɔrɔ fɛn dɔ ɲagaminen tɛ n'o y'a sɔrɔ tile kɛlen tɛ ka fɛn dɔ endommagé yɔrɔ dɔ la ou n'o y'a sɔrɔ e yɛrɛ ka so kɔnɔna na jɔnjɔ dɔ endommagé tɛ k'olu bɛɛ contrôler ka filiw bɛɛ lajɛ sanfɛ fo duguma ka na batterie fɛnɛ sigiyɔrɔ position bɛɛ jateminɛ o de kan ka kɛ d'un moment à l'autre entretien olu de donc en même temps compresseur fɛnɛ i b'a sɔrɔ an bɛ jamana min na poussière bɛ yen kosɛbɛ donc ka to ka na batterie compresseur faga k'a démonter k'a fiyɛ ka poussière ni fɛn bɛɛ bɔ a la ka sɔrɔ k'a don o b'a to ale fɛnɛ bɛ respirer ka ɲɛ kosɛbɛ donc ka batterie ninnu bɛɛ nettoyer câblage bɛɛ lajɛ serrage ninnu lajɛ n'a sɔrɔ fil dɔ desserré tɛ pour éviter les masses. Voilà, yɔrɔ faamuna i bɛ se ka ladilikan jumɛn di panneau labɛnni entretien hukumu kɔnɔna na parce que mɔgɔw yɛrɛ kamana gadolo samiya ko in de la i y'o ɲɛfɔli caman kɛ ladilikan jumɛn b'i bolo k'a di dekun bɛ se ka éviter cogo min na. bon dekun min kɔni éviteli ka nɔgɔn i n'a fɔ k'a éviteli ka nɔgɔn a man ka kɛ installation yɛrɛ de tɛ fɛn k'a fɔ k'i bɛna installer dɔrɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ ten client mago t'a la min y'an ka wari dɔrɔn la o mago t'a la ka suivi kɛ e yɛrɛ min ye a installer e mago foyi t'a la a tɛ sɔn o ma f'a ka to ka lajɛ de ni problème bɛ yen a b'a jira mais kuma dɔw la problème dɔw bɛ yen olu bɛ se ka kunbɛn n'a sɔrɔ a bɛ k'a janto a la kosɛbɛ kosɛbɛ o ye jumɛn sisan an bɛ taa client dɔw fɛ yen sisan an yɛrɛ taara client dɔ ka yɔrɔ la i b'a sɔrɔ n tɛ la quartier fɔ batterie ni panneau installé don a fɛ yen mais a ka batterie ni compresseur sigilen bɛ yɔrɔ min na local min kɔnɔ local technique i b'a sɔrɔ kɔnɔ nana kɔnɔɲaga da compresseur sanfɛ dɔw ye kɔnɔɲaga da batterie sanfɛ kɔnɔw bɛ bɔ k'a kan u bɛ si a kan yen u bɛ jiw bɛ bɔ a kan yen bon yɔrɔ kɔni o tɛ lasago ko ɲuman ye o tɛ lasago ko ɲuman ye fiyewu a man kan local technique man ka kɛ o yɔrɔ ye min bɛ kɛ ten wa dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛna fini kɔ dɔrɔn k'a fɛn panneau sanfɛ fɛn min bɛ baara kɛ ni tile ye e yɛrɛ fini ko k'o da o sanfɛ a bɛ sɔrɔ ka wuli ka kuma. mais sisan ne panneau fɛnɛ installé no fini da yɔrɔ de fɛnɛ parce que dɔw ta jɔ so sanfɛ u t'a jateminɛ o n'a ka fini bɛ da so sanfɛ. mais sotigi de muso de kan k'a fɔ k'an ka fini da nin yɔrɔ la a ye panneau déplacer ka na pour u ka panneau da yɔrɔ sɔrɔ mais olu dɔw tɛ da fini da yɔrɔ foyi sɔrɔ fɔ panneau sanfɛla ka taa panneau fɔlɔ sɔrɔ ko pour que fini ka se ka ja yɔrɔ n'o kɛra panneau a bɛ se ka baara kɛ cogo di. a faamuna kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo fo ka taa se folikan ma k'a lase bɛɛ lajɛlen ma. bon n'ala sɔnna nin jɛmukan in ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan donc maliyɛn i n'a fɔ président de la république a laɲini kɛ cogo min na donc maliyɛn an ka an diriger ka taa énergie renouvelable kan n'o ye panneau ye installation panneau ko yɔrɔ min na bi a nafa ka bon fo k'a fɔ k'a nafa ka bon. mais wari de ka ca a nafa ka bon wa nin ci bannen. bɛɛ ni bɛrɛmata de don. mais bɛrɛmata la tɛmɛnen na an ye ɲininka installation dɔgɔma ko 1 million. o ye mais sisan problème min bolo on peut évoluer selon les moyens se min b'i ye i bɛ baara kɛ ka dan o niveau de la o. cogo di mais e tɛ se ka ne jɔ garabɛ la ni bakɔrɔni wɛrɛ ko fo ka misi tora sɔrɔ ka taa so o tɛ se ka kɛ. ko ni b'i da de panneau kuma la ko k'a sɔrɔ au moins 2 millions. hali n'i y'a sɔrɔ 20,000 40,000 mɔgɔ min bolo e bɛ se ka installation k'i fɛ yen. o bɛ se ka kɛ jumɛn ye. voilà o bɛ se ka i bɛ batterie nɔgɔmani fitinin dɔ ɲini k'o sigi fɛ yen ka panneau fitinin dɔ bila i fɛ yen i ka se ka lumière minɛ mais e min na o bila i fɛ yen mɔgɔ min ye batterie lɔtɔni san miliyɔn kɔ n'o ko k'o bɛ min kɛ ko fɛn fana k'o ɲɔgɔn kɛ. o tɛ ɲɛ dɛ. mais sisan o 20,000 n'an taara 20,000 sira kan sisan o bɛ se ka ampoule minɛ a bɛ téléphone charger. a bɛ téléphone charger. panneau n'i ye jateminɛ sisan panneau 250
i b'a sɔrɔ tuma dɔw la 7,000 a cayalen b'a wagati dɔw la n'i y'o den kelen san batterie dɔw bɛ yen san batterie fitinin ninnu dɔw bɛ yen minnu tɛ tɛmɛ tuma la 7,000 ninnu kan n'a bɛ mɛn fɛnɛ a bɛ dɔ kɛ a b'a bɛrɛ ma taa kan ayi kana fɔ k'a bɛ dɔ kɛ dɛ 1,000,000 ta in na sa e ɲininkara k'a bɛ mɛn k'a bɛ mɛn a bɛ mɛn kɛ mɛ nin fana mɛnna ka tɛmɛ o kan 1,000,000 fana ka 1,000,000 fana ale bɛ ayi dɛ perdin tɛ dɛ parce que ale bɛ fɛn caman sɔrɔ nin dun dabɔra ampoule ni télé d'abord de ka mais matière ale a dabɔra ampoule fɛn de kan mais ale batterie qualité min bɛ ale bolo o cycle de vie tɛ kelen ye les cycles de vie font la différence i b'a sɔrɔ batterie dɔ bɛ yen a bɛ se ka baara dɔ kɛ wagati dɔ kɔnɔ mais ka mɛn ka baara kɛ san wagati jan kɔnɔ ale ma dabɔ o kama dépendance dɔ wagati kunkurunnin dɔ kɔnɔ dɔrɔn i b'i ka wari min bɔ i b'o besoin satisfait dɔrɔn point barre donc nous invitons tous les Maliens. an tɛna ko kɛsuni sigi 20,000 ta in c'est juste une question de programmation n'i y'a décidé sinon a yɛrɛ bɛ taa wari min bɔ Paris la dumuni ni kɔɲɔ ni fɛnw na yɔrɔ kɔni n'a y'o dɔrɔn fara ɲɔgɔn kan k'a kɔ kɛ dɛmɛ a ka ca la kɔni panneau bɛ se ka installer so kɔnɔ pour que an ka se ka télé lajɛ ka ampoule ninnu ventilo ka se ka marche kɛ ou bien o yɔrɔ de donc a dépend mɔgɔw k'u hakili to a la dɔrɔn an ka taa soudeur kan an ka panneau ɲɛnama san an ka batterie ɲɛnama san an ka convertisseur ɲɛnama san an ka installateur ɲɛnama ɲini o ka taa an ka minɛnw installer an ye a hakilisigi ni basigi kɔnɔna na et puis an ka minɛn san yɔrɔ la fana minɛn min ni minɛn bɛ se ka garanti an ye o yɔrɔ la. mais sisan o yanni an ka jɛmukan datugu yalima ni i n'a fɔ sisan n'i y'a san min kama a tɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ ni o tɛ i n'a fɔ i ye a san programmation mun kama hali n'a fɔra i y'a san clim kama sisan nɔ mais n'i ko k'i bɛ clim to yen nɔ kɔfɛ ka a télé de k'a la o falen tɛ se ka kɛ yan. o bɛ se ka kɛ o waati batterie si bɛ caya kosɛbɛ mais e tɛ se ka san bolo dɔrɔn k'i bɛ taa clim d'a kan o. sisan i bɛ se k'a san nɔgɔmani kama ka jigin mais i tɛ se k'a ta. n'i y'a san fɛn kama c'est comme si a fɔra e ye ko e ka nin sokɛ in bɛ se ka ɲɔ tɔni 1 de ta tiɲɛ tɛ a bɛ taa n'o ye mais ni e ye ɲɔ tɔni 2 d'a kan a tɛ taa n'o kosɛbɛ a sen tɛ teliya olu tɛ kelen ye a sen bɛ teliya mais n'e nana taa e nana tɔni 5 d'a kan i b'a fɔ e ye tɔni 5 bila a ka wotoro kɔnɔ k'a ka taa n'o ye a tɛ se o kɔrɔ donc diyago a kɔ bɛ kari. I y'a faamu donc c'est toujours banko soudure service donc kana ɲɛfɔli kɛ aw ye soudure kan domaine kɔnɔ an tɛ caman dɔn an ka karamɔgɔw fana bɛ yen mais an bɛ fitini min dɔn an bɛ n'o tila ni lamɛnbagaw ni kanubagaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka se k'i ka taa sɔrɔ a la donc n'ala ka jɛ ala k'an bɛn a ɲɔgɔn na caman ma donc Bina Jabate nɛgɛjuru sira ye 78 66 17 13 78 66 17 13 an bɛ fɔ an ala sɔnna an bɛ mali bɛɛ ka bila la i n'a fɔ aw ye ni jɛmukan laɲini cogo min na aw bɛ se ka aw ka jɛmukanw laɲini ten tɔ an ka numéro la fo ka taa se an ka bɔlɔlɔsiraw kan ça s'exprime jɛmukan yɛrɛ bɔlɔlɔsira bɛ TikTok sanfɛ aw bɛ to k'aw ka ɲininkaliw kɛ dakun na ka laɲiniw fana kɛ an bɛ se ka minnu kɛ basi fosi tɛ a la ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an ka technicien olu jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na ni o ye Mohamed Keita ale ni Musa Tarawele GMT ani Régie la Saka Kulibali an b'u bɛɛ lajɛlen fo maa minnu bɛ ni jɛmukan in fɔra aw bɛ se k'a lajɛ bi 1h30 2h30 Seru Fila Jabaramuso kan an bɛ k'an bɛɛ da o ye ni Ala ye alamisa jira an na ni heure kelen in na aw k'an bɛn.